Ambalma o bisimila malakcu ka don kibaru kene kan bi kibara munun bambolo kada ukulo kan o de Mali Premier Ministre Dr Boubou Cissé ale kon be sena yala dola Mali chamancha bolo kon fe o ko kon sababu yala sibrido a kon sera masina aha yentali o kon kala ni sonja baye yin kaw kon bolo sabla asele yen kon agerla masina mo baw kon na anulu ka nyogo kuma nyogoya o koni senfe masina meri ale koni ye ahamna ko utakafanya ni ulu koni be talike ugasira ko ula ale ni kenya so mun koni be ufe no ulu kono minaw ale ni uga dugu kuran ko fene o koni makabane premier ministre ale klala ka ke seben sere seben koni flaw ulu ni donzo koni ye ubolo no ko la o seben koni be talike femna o ye beni keleya koni ye seben koni kono flaw koni yu kalika foko ulu ka toraya koni tina se donzo ma wa fene donzo nun koni fene kalkamba kono ka foko ulu koni ka toraya tina se fla nunuma o koni kera ni sonja ko baye anga premier ministre bolo ko ni benin keleya koni sabatila ni yoro nun koni ni nyogonche ko obena ke sababu yere fene ni yoro nun koni ube bono gala chuga na katakanye ko sabla ni ya takalaje ko fere ko koni fene benyaga minendo ko ali sugu koni teseka jo unyema ko wa fene banyumange ton chama koni fene be no nulu be jigi dugu kono ko ulu koni chama bolla ka boni yoro ko fole na ka sababu ke bembaliye kibara wera mambolo kada ukulo kan ore deuxième arrondissement polsiu ulu koni utegeda ngana mogodo koni kan tratado jouer kalo klebi saba ko wa fena akon kumba kunda yoro munu kan orange money so munu koni muso de bo ukuna ka akon be taka yere ke wari chilare ko osugu nun konna ayere ka fola ko akon kuma nata orange money la sanno ka ale kumba fa ko abena keme duru de ci koni akoni e ulu koni bla ulu ka keme duru inci ale ni o songo ale ni o chili wari abe soro ka wakile ne di ulma ko warmsen ko kana kala ko abe bisaba koni da o ka soro binan ne kun kan da o kan koni o koni kala ko mana frogo fi mando kon male bolo ko ale be ayere ke nafo abe fenyini na ko wala sa jogam na orange money tigin nu ulu hagili be se ka bo ale ko ulu koni mana warmsen se ga alema kale koni fene be ulu hagili shwe ni ga soro ka tata o mo gon kuna ko wa fene ulu koni fene kun ta do ko ale warshwe kuna ko foni tumamna na le tagara mo gore mana na ko abina chila kona letara orange money konna kata aga tata utayeno kale dogalen kono kunye wadure ko suno ko fo washegi walma kayele o sanfe o polisi kan kelen kan ni muso imne kibara ko ni jensana ka fo ko muso do ko ni minela orange money ku ko ni ngana mulla ko o koni kele sa muso kulu chaman ko ni tagara ni ulu fene be tagara fa ko aga shwele wale ko ni sera uluma ame wakati mne go sisa ni muso ko ni be sigida sabana ka kriblon ka bolokan ani nyangilim ka kan o ka se ka daka kibara were mambolo kada ukulo kan o de kunu tenendo utukalo kle duru mali kalande o mun kon be classe tan flala ulu kon ka nyogonda ndamne la nanko o mako baki ni nyogonda en kon mina kunche kle nani kon nala ko ni nyogonda kala nunu kon ni hage beta ba keme aleni ba shegini ko kon la hagila jigna classique konon ton koni uluka nyogonda mun kon temela ku nyogon temele ministre kon ka baranya shilendo kalangoma o koni kunye kangarmada kan chama koni bla kabini otuma wala sachuga na nyogonda nun kon be se ka ke jeliya kan ko o benata kalanden koni chama be ulu koni mani korofonu nume ko sabe ko sabla mali fambe koni fe ko kalande munun koni labola ka sababu ke shweli walewe ko akoni beta kalande kebe woro koni na ko wafene ko o kebe woro koni fene la ko munu kumbala ko jabi usebene ere kumbe ubolo kaba ko o koni fene beta keme saba nyogonala ko aleni fene mo jama fene koni kumbala munu milani telefonu mu fene nyogonda salu kono ko wafene ko bamako koni fene konala ko kalande chama ne be no munu gena ka bo classe kono ko kerenkere yala lycée Fatimata dugure ko kalande munu koni bena ye woro ko folema ko mo bisaba ni fla nyokona ko ne gena ka bo classe kono lawla yenno ko ka sababul ke shwel wala ko ni ko do ko ni menala ni telefonu ye ko do ko ni fene menala ni jabi usebene kaba ko o ko ni kala ni kalande nun ko ni sebole nyogondana kuna foni kunchela kibara were mbambolo kada ukulo kan ore kai kaw ulu ko ni sigileno ka utukalo kile mugani saba ko ni makono
ko sabula ulu koni mela delila ale ni kuma chama konna warasa coga mina ulu koni ka sira ko be se ka ɲɛnabɔ ko bela jelen koni ba kalama ka fɔ ko kai sira koni mai no koni ya ta kalaje ko terrain koni te ulu ka sira ka bile no ina fɔ kɔrɔlen ko wa fɛnɛ ko an be wagati mina sa ko mobili munu koni fɛnɛ be ta ko mayima ko sugu bɛ koni ne do ko fɛn munu koni be bɔ Dakar ko ka do Mali kɔnɔ ko ni ya ta kɛmɛ sarala ko 66 ko o de be tɛmɛ kai fɛ ko mais n'a fɔla ka fɔ ko ulu ka siraw de mai no alibi ko o koni kɛlen bɛ dekunba ye ulu ma ko o sababuya la u kɔni tɛna u sigi k'u bolo da u sen kan ko utukalo tile 23 ko ulu kɔni mina kaye pɔntigɛ ko mɔgɔ tɛ do wa fɛnɛ mɔgɔ tɛ bɔ an balimaw ni kibaruya ne kuma bolo ka da kulo kan ani ce a ka kulomajɔ la a kan bɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ